Ni an ye Bamakɔ woninda la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafɛn kɛnɛ jagoyɔrɔ, tamatiw, chou-pomme, goyɔ, foronto, pomme terre, concombre, o n'a ɲɔgɔnna caman de da ka gɛlɛ ni seli ɲɛkɔrɔla in na. Ni nafɛn kɛnɛ minnu filɛ, a bɛɛ lajɛlen dun bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ yan. Nka o bɛɛ n'a ta, u sɔngɔ yɛlɛlen don ni seli ɲɛkɔrɔla in na. Mun nana n'o sɔngɔ gɛlɛya ye? An ka jagokɛla damadɔ lamɛn. Fɔlɔ an tun bɛ communautaire feere 80, 70. Nka sisan minɛn gɛlɛyara kosɛbɛ. An yɛrɛ bɛ ka détail kɛ 120, an goro 110. An bɛ don min na ko bi gɛlɛya yɛrɛ de ka di maliyɛn. Seli fête ɲɛkɔrɔla o fête ɲɛkɔrɔla u bɛ minɛn ninnu gɛlɛya. An barigo ko tɛ. Sadu an y'a feere 90, gaɲinɛta de juguyara. Ne yɛrɛ y'an goro kɛ 90 kɛmɛ. Gaɲinɛ de dépassera kosɛbɛ. Mariam Balo goyɔ feerela don, ale ka fɔ la ko sɛnɛ ma kɛ a kɛcogo la ɲina. Sɔni selijan kun b'a bɔrɔ ta 5000 ni 500 600. Sɛnɛkɛlaw ka jateminɛ. Ɲɛmɔgɔw fana ka hinɛ sɛnɛkɛlaw la. N'u hinɛr'u la an ka laɲini min o bɛ sabati. Ni n'a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ. Sotigiw bɛ min di anw b'a dafa. Hali muso kan ka nasɔngɔ dafa de mais a ma nɔgɔ. Ni n'aw nɔgɔyara a bɛ nɔgɔya an bolo. U ka hinɛ sɛnɛkɛlaw la yɛrɛ de. Ni ɲɛmɔgɔ hinɛla sɛnɛkɛlaw la an ka laɲini min o bɛ sabati n'Ala sɔnna ma. Ajaratu Keyita ale bɛ tamati de feere ni yɔrɔ kofɔlen in na, a bɛ san caman bɔ. Segi a bɛ dépend de comme seli ɲɛkɔrɔla ni sisan fɛnɛ tɛ kelen ko fɛn bɛɛ n'a waati de don. An bɛ taa forotigiw yɛrɛ de bolo. Sawa bɛ ka fɔ sisan k'a feere an bɛ don min na ko bi 6000 ni kɔ. K'e bɛna feere yan nɔ a tɛ san yɛrɛ. A kun cayalen ba kun ye 4000 300. San min kɔni ni an kɔni bɛ taa karɔ na caman ye sango ye parce que mɔgɔ caman ka foro bɛ jiwo ye sira la. San na san taara ni mɔgɔ caman ka tamatiw ye. Ani a ye mɔgɔ kelen kelen bolo jagoya la olu b'a gɛlɛya. Bon tamati yɛrɛ min bɛ yen na ɲuman ka dɔgɔ. Ni wonida in na sama-samaniw feerefɛnw sɔngɔko la, o de bɛ mɛn ka caya badomusow ni jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Tomati se ka san, goyɔ bɛ ten, chou-pomme bɛ ten, pɔfɔrɔn kɛrɛfɛ tɛ. Depuis nin wagatinin yɛrɛ daminɛna an bɛ nin gɛlɛya de kɔnɔ. Ne la wari ma surunya ka nafɛn yɛrɛ bɔ yɛrɛ. An yɛrɛ b'o munumunu yɛrɛ de la lɔgɔfiyɛ la. Ne yɛrɛ la wari ma surunya k'a bɔ. N nana légumes de san, a bɛɛ de ka gɛlɛ. Foyi tɛ se ka san. An barigo wulila mais fɛn kɔni ma bɔ nɔgɔya la fɔlɔ. Fo ni Ala ye nɔgɔya kɛ an bɛ dugawu de kɛ. An ka dɔn k'a fɔ an ka jateminɛw senfɛ Bamakɔ seli ɲɛkɔrɔlaw la nafɛn kɛnɛw olu kɔni da bɛ yɛlɛ kosɛbɛ. Ma caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni gɛlɛya in bɛ bɔ jagokɛlaw u ni sɛnɛkɛlaw de yɔrɔ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamakɔ, VOA Bambara.